N'a cɛ ne denkura goya la dɛ cousin ka don nka hali tɛ n fo n'a cɛ n t'e kɛcogo kɔrɔ ye dɛ o kuma me Jazo i bɛ hakɛ to ne yɛrɛ de tɔɔrɔ la n'a fɔra ne balikuba bɛ n fa ni ba bolo ne tɛ ka se ka mago foyi ɲɛ olu ye Jazo n tɛ se ka ɲɔ ta n tɛ se ka malo ta waati bɛɛ ne fa ni ba de bɛ deli la karew kɔnɔ quoi il est temps ne ka ko dɔ kɛ quoi o ye maloya ko de ye ne bolo ne kɔni tɛ dɔwɛrɛ dɔn ne bɛ taa kɔgɔji kan hali ni ne bɛ saya de ne bɛ taa yen nɔ quoi. cousin donc bi ta y'o ye wa i bɛ taa kɔgɔji kan n terikɛ o tɛ hakilina ɲuman ye dɛ n bɛ min f'i ye i bɛ se ka fɛn sɔrɔ yan ka sɔrɔ i ma taa kɔgɔji kan yɛn denkɛ ni joli joli de bɛ yen u wulila ka b'u faso la k'a fɔ k'u bɛ taa fɛn ɲini u y'u kɛ kɔgɔji kan n'u tora kɔgɔji la n ka cɛ c'est pas la meilleure solution hein an ka fɛn wɛrɛ kɛ. mais Jazo yɛrɛ k'a ta k'a lajɛ n'a fɔra dɛmɛbaga b'i la i b'a ye ni karisa kan ka n dɛmɛ nka i tɛ dɛmɛ quoi solution foyi t'a la ni nin tɛ o ne tɛ se ka n sigi malo kɛnɛ kan quoi waati bɛɛ ne fa ni ba de bɛ ka delili kɛ ka taa don duw kɔnɔ ka dumuni minɛ ne cɛkɔrɔba tɔ lajɛ sa Jazo walayi ne t'o ɲɛ tugun walayi. An tile. Ça va. Dɔɔni. I yɛrɛ ni. Basi foyi tɛ ne. I ka cɛ da ma se yan fɔlɔ. Cɛ jɔ. Sumi ɲɛ. A ma se yan. A yɛrɛ ne bɔra kuma la sisan. Sumi ne wele k'ale bɛ gɛrɛ na wele ka na. Bon an kɔni bɔra kuma la ko ka tɛna se yan bi. Bɔtɔsi. Kuma dɔ tun bɛ ne yɛrɛ bolo ka f'i ye. Kuma dɔ. Ok n y'a mɛn n tulo b'i la. Bɔtɔsi. I b'a dɔn k'a fɔ i ka ko ka di ne ye. Wa an bɛ fɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ fɛnɛ. A ma tɛ de. Est-ce que e kunkolo bɛ yen? I terikɛ mun ka go k'i bɛ fɛ ka jouer o la? Ayi a ma tɛ. Mais Bɔtɔsi hali ni ne terikɛ ka go don o b'a yira k'a fɔ ne ka ko ka di ne ko ne t'o fɛ yan. K'a fɔ ko kunkolo tiɲɛ tɛ fɛ k'i sɔrɔ ayi ma d'a la. Fa b'i la o tɛ ka gêner la o. N'a fɔra e ɲɛna ne bɛ sɔn i bɛ d'a la. Ni Sumi tɛ ni Sumi kunkolo tɛ cɛ o cɛ kan na ne t'o fɛ. Ne yɛrɛ bɛ ɲininka dɛ e bɛ Sumi nɔfɛ a bɛ ka se ka mun de kɛ. Hali ne tɛ ka se ka fɛn kɛ ne a bɛ ka mun kɛ ne dun a bɛ ka mun kɛ ne e b'olu kalama i da bɔ waliju la i tulo b'a la. N ka cɛ ne bɛ k'i faamu sa a ma nɔgɔ denkɛ ni si tɛ yen k'i bɛ nin âge ɲɔgɔnna sɔrɔ k'a ye ko i masaw de kɛlen don k'i ta vraiment a ma nɔgɔ n b'i faamu mais kana kasi e yɛrɛ b'a dɔn cɛbakɔrɔ kasi bɛnnen t'i la quoi cousin i bɛ se k'i miiri i bɛ se ka baara min kɛ dugu kɔnɔ ou bien ni feere de ka di ye i bɛ se ka feere min kɛ taa i ka t'i ka programme bɔ i b'a bɛɛ fɛngɛ n'a bɛnna somme min ma i bɛ na n'i ka projet n b'i dɛmɛ i ye n faamu wa o ka fisa ni tunganlataga ninnu ye quoi i ye ne terikɛ de ne tɛ se k'i ye kojugu sira kan ka tila k'i bila ka taa yen quoi. Mais Jazo ne dabali bɛ ba i la n'a fɔra e ye nin dɛmɛba in kɛ ne ye waati bɛɛ i bɛ ka wari di yan nɔ hali kunasi ne bɔra ka wari ta ka di ne ma n'i y'a kɛ dɔw ye u b'a fɔ i nege bɔlen don soit u tɛ sɔn u b'u ban k'i reçoit mais ne na o na e bɛ ko kura de kɛ ne min ni kɔrɔlen tɛ kelen wa Jazo walayi o ne dabali b'a i ka ko la. non n ka cɛ i ye ne terikɛ de sa ne ni n ka diɲɛ fɛn bɛɛ ne ni n ka wari bɛɛ ye ta de ni ne m'aw dɛmɛ ne bɛ jɔn dɛmɛ i kɛ pewu n kan ka retrait kɛ banque na tile 2 in na i ka calcul bɔ n'a bɛnna da min ma dɔrɔn i b'a fɔ n ye an b'a fɛngɛ. n'o de fɔ ne t'e labila mɔgɔ foyi ye hali e bɛ kɔrɔfɔ yɔrɔ min na walayi ne tɛ sigi yen nɔ ni ne ma kɛlɛ kɛ yen nɔ ne tɛ fara olu kan k'a fɔ ne b'e kɔrɔfɔ wa kana bila i kunna ne bɛ se k'i janfa wa Jazo. non cousin n dalen don i la i y'a faamu n dalen don i la a bɛ ɲɛ i y'a faamu n'Ala sɔnna ma. ne ko i yɛrɛ i cousine dun dɛ ne famana a ma sisan dɛ. cɛ a bɛ école de la sisan o de kɛlen don ka tunu awɔ kɛ a bɛ campus la. campus ye u ka so de wa. ayi dɛ
cousin kɔni tɛna fɔ i tɛ campus dɔn ekɔlidenw bɛ taa loger yɔrɔ min na jazo yɛrɛ b'a dɔn an ka kalan ma se fɔ yen nɔ masa mais o n'a tɔ tɛ i fana ye cɛ mais a ka cɛko bɛ cogo di sisan nɔ n ka cɛko tɛ nin hakili la sisan koyi cogo di tan to nin ka kalan dɔrɔn de bɛ nin hakili la e bɛ sisan musomanin ninnu dɔn n'u ni dalen don fɛn min kan n'u m'o kɛ o tɛ foyi tɛ se ka ɲagami o la dɛ mais jazo ni ɲɔgɔn n'a ka se fɔ nin âge ma cɛ t'a bolo o ye maloya ko de o cɛ fana bɛ ka cousine bila ka taa yɔrɔ min na a ma se yen dɛ denmisɛnnin de don mɔgɔ min tɛ tɛmɛ elle n'a que 22 ou bien 23 ans jazo warasogo kalama de ka di o ye sisan musomaninw filɛ i bɛ bali min na u bɛ kɔnɔ ta ka don i kan de bon a kɔni ma nɔgɔ mais hali o don na a bɛ ka taa campus la n ye kangari de da ye n k'a ma a ka hakili to a yɛrɛ la parce que ekɔlidenw yɛrɛ dama de bɛ kɛ yɔrɔ in na ye a ma nɔgɔ ni mɔgɔ tɛ yen ka aw corriger c'est pas facile quoi muso ɲɛnama don dɛ muso ɲɛnama de don a yɛlɛcogo ka ɲi bon a ka tagamacogo ni fɛn ninnu bɛɛ ka ɲi wa jazo cɛ i bɛ ka cousine kɔma kɛ cɛ kɔri ma bin a la non ma bin a la n ka cɛ cousine kɔni o ye ne cousine i cousine de don dɛ ne yɛrɛ n bɛ fɛ ka n ka musoko fɛn waati dɔ la nka i b'a ye ekɔli kuma ni fɛn ninnu ka ca quoi n ma bɛn ni n cɛ mɔgɔ ye ten tɔ fɔlɔ ma n bɛ fɛ cousine ale kɛcogoya diyara n ye n bɛ fɛ an ka to ka baro kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn ma n ka cɛ ne bɛ min f'i ye titi muso ɲini ɲɛfɛ ne cousine tɛna sɔn i la koyi kunkolo min bɛ nin kan da la nin bɛ ka a yɛrɛ fo level min na a t'i ye dɛ jazo fɛn ko kuma tɛ sa ne man kan tɛ ka baro kɛ cousine fɛ ne man kan tɛ ka baro kɛ a fɛ o fɔ n fɛnɛ kɛ ne b'e dɔn koyi mais min b'i kɔnɔ n ka cɛ n kɔni da t'a la n'a kɛra cogo min na o b'aw bolo yen mais en tout cas ne kɔni b'a dɔn cousine cɛ qualité minnu ka d'a ye e ma se o level ma fɔlɔ dɛ jazo cɛ n fɛnɛ ka ɲi dɛ e bɛ ka ne kɛ min ye o fɛnɛ tɛ koyi o tuma e tɛ n ka fini mais ne ma fɔ e ma ɲi i ka ɲi mais cɛ n ka cɛ ni ne ye n pari n ka cɛ ni ne ye ɲɛ jɔ cousine na ala bɛ sɔn ka bin ne ka mɔni na ka sɔrɔ non ok du courage bonne chance mais to yen n'a ye min k'i la o de ye cɛ i kɔrɔkɛ lakasa ninnu dun dɛ kana n'an ka baro cɛn sa cousine fɛngɛ cousin jazo i b'a dɔn ni ne y'i miiri e kɔrɔkɛ nin ka ko la waati dɔ ne dusu bɛ kasi walayi bilayi cousin sabali kana n'an ka journée tiɲɛ quoi i ye n faamu bi ta kɔfɛ kana to ka ne lajɔ ni kuma manamana ko fila la y'a mɛn ou m'a fɔ sumi ɲɛna yɛrɛ Bɔtɔsi a faamusa i ka ko ka di ne ye de ka mun faamu hali sisan i b'o kuma de la n y'i sɔrɔ n da la mɛ cɛ jazo cɛ yɛrɛ famana ka taa sortie la sisan cɛ ne yɛrɛ bɛna f'i ye n ko samedi in na n ko an ka jija n ko an ka bɔ an ka taa sortie la walayi samedi ma se ka ban o tɛ sini an kɔrɔ jazo wa fuba tɛ yen a fɔ manu ye u k'u labɛn cɛ dun ka sortie nka cɛ bɛ taa bile don dumuni na fɛn bɛɛ ka cɛ non n ka cɛ m'o bɛɛ ta o bɛɛ a jazo ala ka sini yira n'a cɛ fuba tɛ yen ka cɛ e ka fini y'i minɛ dɛ non cɛ ko cɛ bɛ qualité de don waati dɛ jazo cousin jazo nam hali i tɛ n laminɛ fana mais tani jɛnɛba ne bɛ k'i laminɛ k'a kɛra cogo di jazo ne mago bɛ 200 de la ne ɲɛ ma ka 200 jan tani jɛnɛba walayi warimisɛn foyi tɛ n kun sisan mais sabali sa ni 200 b'i bolo a di yan sa n mago de b'a la tani jɛnɛba a tɛ n bolo de sa ni n ko a tɛ n bolo walayi layi a fɔ layi ɲɛna ko ne ko a ka 200 di ma wa ne y'a fɔ layi ɲɛna a ko wari t'a bolo leve e m'a fɔ leve yan leve taara baarayɔrɔ la a ma segin fɔlɔ 200 dun tɛ ne kun yan dɛ wari tɛ ne kun yan wa jazo cɛ sen ne tɛ donso fila a sera n ka taa lamɛn ka cimisɛn dɔw la fo waati jo an b'a kɛ ten han jazo mais cɛ pase tɛ n bolo e kɔni y'o ye ko pase t'e bolo cɛ i tɛ sabali cɛ yɛrɛ b'a kalama ne nana tugun n ko n nana n cɔli de la ni tagama n sen la ka na ok problème t'a la sa han n kɔnɔ n b'i bilasira ok problème foyi t'a la jazo e ko 200 in tɛ sɔrɔ dɛ 200 tɛ n kun nafɛn dɔ de san sisan awɔ sa a tɛ n kun de walayi mais a kana jigin n'a yɛrɛ de quoi n ye wari bɔ bi trop n y'a mɛn awɔ a cɛ de dabali bɛ bɔ wa nin musokɔrɔba in na ne ko wala ale tɛ maloya k'e deli waati bɛɛ da a cɛ
musokɔrɔba delikɛla ba wallahi bilahi b'a dɔn a denw tɛ kɛ fɛn ye an t'an si kɛ nin na sa kamalenkɔrɔ cɛ joli o tɛ se ka mago foyi ɲɛ hali 100 n bɛna deli o la so mais Jazo i b'a dɔn ne bɛ dimi e kɔrɔ waati dɔw la nin ye de ɲɔ ye quoi n'i ye fɛn min daminɛ jagoya don o de bɛ kɛ o wuli an ka taa wuli an ka ale taa denw tɛ yen nɔ non ne yɛrɛ dimina nin ko an ka taa sa an ka taa non n tɛ ko sɛbɛlama ye sa mɔgɔ t'a si kɛ nin ko nin na sa Ça va? Ça va. Kan ne bɛ Kan foyi tɛ. cɛ n ka minɛ ma se yan Minɛn jɔ. bato si kɛ Bato si bɔra yan nɔ. Ani maniba dɔ yɛrɛ de bɔra yan. mani ma wa Cɛ n ka cɛ hali ka bato si to yen. Ne y'a f'i ye nin ye su de. su cogo di cɛ i tɛ sabali i t'olu kuma sugu ninnu dabila Mais ne b'i bilasira teriya de la koyi. Mun bɔra gɛrɛn de la yan sisan. ayi non o tɛ bato si i filila o tɛ bato si ni cɛ wɛrɛ ka bɔ gɛrɛn na yan nɔ ayi n ka cɛ o tɛ bato si nɔ ko ne kanu ka se a degré min ma ne yɛrɛ de b'a dɔn A fɔ bato si bɛ k'i ka wari de dun. Cɛ kanu cogo di? wari jumɛn bɛ kun kunna sa n ka cɛ i fɛnɛ sa wari kɔni tɛ n dɔn ko ne kɔni kunna o ouais A b'i bolo yen sa o. A ko ni cɛ kɔni de bɔra yan. i jɔ n bɛ t'u fɛ ka na wa N kana bato si minɛ ne ka siɲɛ wɛrɛ kɛ. An la tan Jɛnɛba. Nse, n denmuso. Ah, I ka kɛnɛ. tɔɔrɔ tɛ. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ. I ka makɔrɔw dun? Baasi foyi t'u la. Nse. Sumi dun a bɛ yan? Ayi, Sumayila bɔra nin waati in na. Awɔ. Sigiyɔrɔ bɛ yen. Awɔ. A kɛra tile fila ye. A kɛra tile fila ye. I kana to ka fama ma dɛ, i bɛ to ka na bɔ n ye. O ye n y'a mɛn. Awɔ. Tan Jɛnɛba bɛ yɔrɔ furan de la. Awɔ. A di yan k'a furan ye. Ayi, A di yan k'a n tɛ furan jigin la sa, n tɛ jigin. Tan Jɛnɛba. Ayi, a to n ka nin yɔrɔ in furan sa. I deli la A to n sa. ka n tɛ jigin la sa, han? N da ka nin Yɔrɔ furan in sa. man bon. Ayiwa. I kana to ka fama ma dɛ. O ye n y'a I bɛ mɛn to Tan ka na Jɛnɛba. bɔ n ye, han? Awɔ n y'a mɛn. E bɛ to ka na nali min kɛ, o bɛ ɲɛnafin bɔ ne yɛrɛ la. N y'a mɛn. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna ma n tɛ fama y'a mɛn. N y'a mɛn. Tan Jɛnɛba, n tilala yɔrɔ furan na. So dun, so tɛ jasi wa? Ayi, sokɔnɔ in o jɔ sira ka ban. Anw minɛnɔgɔ fɛnɛ tɛ yen. Ayi, minɛnɔgɔ minnu bɛ yen olu man ca. Ni n ko ko kɛ Tan Jɛnɛba, na n k'o ko sa. I jɔ n bɛn'o ko. Minɛnɔgɔ fitinin dɔrɔn, n bɛ tila o koli la sisan, n b'o ko. Tan Jɛnɛba, ne tilala minɛnɔgɔ ko la. E tilala. Ala, Fatima, i ni ce koyi. N ce. Ala k'i sara. Amina. I ye denmisɛnnin ye. Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye. Amina Ala ka yarabi. mɔgɔkɔrɔba si d'i ma. Amina Ala yarabi. k'i lakana. Amina yarabi. Se. Baara banna. Baara foyi tɛ n bilen, a y'a bannen. Awɔ, baara banna. Ok. Wala denmisɛnnin ninnu kɔni, i ye wo ye u bɛ mankan na. Walayi. Tan Jɛnɛba, nin ye denmisɛnninw ta la ye. Walayi, a ko filɛ sa dɛ. Komi ne yɛrɛ nana, ne bɛna sira ɲini. E bɛ sira ɲini. Awɔ. Awɔ, o diyara n ye. Oui. Ayiwa, k'an b'o fɔ. N'a mɛn. Ɔ, ni Sumayila nana, n b'a fɔ a ɲɛna k'i fɔra a kɔ. Awɔ. Awɔ, k'an b'o fɔ. N'a N mɛn. b'i ka mɔgɔkɔrɔbaw fɔ. A b'a mɛn. Ne taara. Awɔ. Sisan denmisɛnninw kɔni. Ara ça va? Ça va. An mɛn Kan foyi tɛ yen nɔ. cɛ wɛrɛ tile fila de Walayi. i b'a dɔn ne mago yɛrɛ yɛrɛ de b'e la Cɛw ka di. ouais cɛ ne ka jotan dɔ de bɛ n terikɛ yɛrɛ yɛrɛ bile de b'a kun Ah bon? fɛn min b'a kun a tɔgɔ de wari Kana nin fɔ n ye sa. walayi Ko ni su wari dalen dɔ tɛ dɛ. non o tɛ jeune biɛnkɛnɛ yɛrɛ de Cogo tɛ dɛ. a b'a ka don na wa a tigɛcogo ka ɲi a sigicogo ka ɲi fɛn bɛɛ I bɛ fɛ n ka so ci de wa n ka kɛ cogo di? o ma se n ka fɛn fiyewu i yɛrɛ b'a dɔn a kan ka kɛ cogoya min na Diku ne bɛ fɛ k'i kolokola la yɛrɛ de i k'a yira a la k'a kɛ i n'a fɔ a kanu b'i dusukun na ka fɛn yɛrɛ yira a la quoi pour que an bɛ se k'a ka jus dɔ kin cogoya min na quoi. O kɔni ya, o to yen. I hakilina tigɛ o la yɛrɛ. A kɛ i n'a fɔ o kɛlen don. Cɛma dɔ ye min ye o kɛlen don ka ca an bɛ ɲɔgɔn bolo. Mɔgɔ sugu min don a ka ko man gɛlɛn, j'espère ka ko man gɛlɛn. Non foyi mɔgɔ min don a ka ko ka nɔgɔn Diku fana ye muso genre de ka d'a ye n ka cɛ muso minnu bɛ tan tɔ ka ci i k'i bila forme na dɔrɔn i ka fini sexy dɔw don dɔrɔn baara banna quoi est ce que i bɛ yan mais n'i bɛ kuma a fɛ i bɛ to ka taa n'a ma dɔrɔn kana la girin girin quoi
parce que o muso qualité ɲuman dɛ muso m'a lagira a b'a bila kunna olu nana ɲɔfɛ nata de la Ouais, fallait tiɲɛ y'a ye effectivement. et puis n'i nana dɔrɔn i b'a kɛ i n'a fɔ ko man di foutaise ni fɛnw quoi o muso qualité de ka d'a ye quoi a bɛ se ka girin o de nɔfɛ quoi jigu waati bɛɛ i bɛ problème dɔ fɔ a ye n'i m'a fɔ i ka iPhone tiɲɛna i b'a fɔ non i ka moto tiɲɛna soit i bɛ fɛ ka yɛlɛma nin ye o kɔni ou bien an ka bile k'i ma Non, tu es. O Ya, kelen ya. don y'a ma. o waati Mais ni bile sɔrɔla ou bien n kelen ta de don dɛ. i kelen t'a don cogo di ara cɛ fɛnɛ cɛ i t'i sensé Ɔn, ko ne de ta ye business ye i kelen t'a don cogo di cɛ ne b'i sɔn nin dɛ. cɛ n terimuso Ɔn, de kuma b'a fɔ dabila e bɛ ne sɔn cogo di an bɛ bile cɛ de 50-50 i 50-50 nin ka cɛ ne de bɛ ka taa plan na wa e de bɛ ka taa kɛ. mais o fana kuma sugu jumɛn ara n'i y'a mɛn plan ne de ma plan yɛrɛ la E de plan ci ne la o kɔrɔ ko e de bɛ ka taa plan na. Han? ara ne y'a f'i ye cogoya min na an ka kɛ ten bon i bɛ 60 ta ne bɛ 40 ta Cɛw tɛ kɛ. Ne b'i sɔn de. Ne min d'i ma i b'o de minɛ n'i t'o minɛ i b'a to i fɛ. I bɛ se k'a bila ka bɔ an ka da la. même pas o tɛ se ka kɛ ara n y'a f'i ye cogoya min na an ka kɛ ten ma ne bɛ k'a f'i ye cogoya min na kana jɔ nin na sa ara ko daminɛ de don tagali ɲɛfɛ i bɛ se ka fɛn sɔrɔ min tɛ nin si ye tugun Ne sɔnn'o bɛɛ ma o. Ne ko ne b'i sɔn de. Komi ko daminɛ don i b'a to n fana k'i sɔn kɛ ou bien? O tɛ wa? fo waati sa mission kɔ Ɔn. cɛ mais i k'i jija an ka cɛ i k'a kin dɛ i k'a kin yɛrɛ yɛrɛ de wa Non, n bɛ nin kingo fo kingo jugu wala i ye. kana to a ka dɔn k'a fɔ i ni ne bɛ ɲɔgɔn dɔn Ah, dɛ non. i y'a faamu wa togo o togo la n'an ye ɲɔgɔn dɔrɔn i b'i yɛrɛ kɛ innocent ye komi i tɛ dɔn ci dɔn fɛnɛ quoi i y'a faamu wa an b'a kɛ feere ye ka tɛmɛ quoi N y'a mɛn, n y'a mɛn. an b'a kɛ ten cɛ bɛ don Ok, sɔnni dɔrɔn rentrez bien. ouais merci Ei, Sumi, a kɛra cogo di? E kɛlen ka gasi ka doni ŋama ye. e Bɔtɔsi e sɔnna ka ŋɛnɛ la Ka mun y'e la? Ne mun y'e la? Bɔtɔsi a fɔ wala bila e sɔnna ka ne sara kɛ ne Bɔtɔsi Lafugardiya dabila saga min ɲɛ fɔ ne mun y'e la? e Bɔtɔsi e sɔnna ka ne tɔrɔ bɛɛ ni mani wɛrɛ Cogo di ta Sumi? Mun ne taara gɛrɛ la n taara sɔrɔ k'e tɛ yen nɔ. a filɛ wala bila a filɛ kuma in fɔra cɛ ja cɛnnen don Mun fɔra? wala bila o de tile dama deli ka sigi ni ye fɔra k'a fɔ ko e Bɔtɔsi bɛna ko ne tɔrɔ bɛɛ ni mani wɛrɛ Bɔtɔsi fɛn jumɛn de bɛ diɲɛ kɔnɔ ko ne ma fɛn tɔ kɛ e ye n'a sɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen nɔ diɲɛ kɔnɔ ko n'a ka gɛlɛn ni o ne sigi ma ne Bɔtɔsi mago jɔra la wala ne b'a kɛ e ye mais e ma se ka wele sara fɛn foyi de la fo ka wele tɔrɔ bɛɛ ni mani wɛrɛ Sumi, i tɛ yɛlɛ ka i kunkolo tɛ ka baara kɛ dɔɔni. E kɔni tɛ kasi la. Ayi, Sumi tɛ nin ye. N'i ɲɛ b'i yɛrɛ la kɛ. wala ni ma sabari wala ni ne ma taa n yɛrɛ faga ko bɛɛ ye nkalon T'i yɛrɛ faga. Da yɛrɛ ta ka bɔ n ka so, ta ka bɔ n ka so n ka yɔrɔ fa. a bɔ ne gɛn fɛnɛ wa Ta ka bɔ yan, ta ka bɔ yan. o ye n y'a faamu I y'a dɔn bɛ yan nɔ. Nka n'i se an fɛ yen nɔ bilen dɛ. Wale Sumi e ye fugardenba de a bɛɛ n'ala cɛ. Ko bɛ k'i le cɛkɔrɔba tɔ i bɛ dɛsɛ k'o fɔ. N bɛ n'an ka mɔgɔ ye la min ɲɔgɔn ye. Nka e tɛ yan, i b'a ɲɛfɔ n ye. Bɔtɔsi Mun de kɛra? Kana maga ne la i tulo b'a la. Ni mun ko fɔ sugu i bɛ n wele mun de kɛra sisan nɔ? a mun de kɛra e tun bɛ na ta kɛ tan tuguni N'i y'a ta kɛ e ye mun fɔ Sumi ɲɛna? ne ye mun fɔ Sumi ɲɛna I ye min fɔ Sumi ɲɛna i b'a dɔn Sumi taara ne sɔrɔ an ka so kɔnɔ na ne bɛ yɔrɔ furan na a kasibagatɔ de donna ne ka yen nɔ ka taa fan bɛɛ kɛ mankan ye. ka taa fan bɛɛ kɛ mankan na fɔ cogo di ne Sumi yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye yɛrɛ E ni Ala cɛ e ni Sumi ma ɲɔgɔn ye. I kali ni Sumi ma ɲɔgɔn ye. Sumi ye fɛn dɔ de f'i ye Sumi ye min fɔ ne ye i ka sira fosi t'o la. Ne ko i ma de i ye mun de fɔ Sumi ɲɛna ne y'o dɔrɔn de f'i ɲɛna. I ye min fɔ a ɲɛna ne mago b'o dɔrɔn de la. ne ma foyi de fɔ Sumi ɲɛna a taara mun fɔ ko n'o f'i ɲɛna O don na Sumi taara ne sɔrɔ an ka so kɔnɔ a kasibagatɔ de bɛ ka don ne bɛ k'a ɲininka a tɛ ka se ka foyi fɔ. N'i y'a sɔrɔ i ye ko dɔ de f'a ye ne bɛ ka nkalon dɔ de tigɛ a ɲɛna. e ni Ala cɛ ko ka kasi wa n tɛ fugarideya baara yɛrɛ cɛ yɛrɛ kan ka kasi yɛrɛ k'o tɛ musogoya ne ma fɔ i ka fara Sumi na Sumi ka na dɔgɔya bi ta ɲɛ i tulo b'a la.
I ka kuma faamu i tɛgɛ in jigi ka bɔ yen kana magani la i bɛ magana mun na kana magana re e b'a nin kɛ jɔnni la tan ne b'a kɛ la kana magani la ko parce que n'o y'i ka di yan e ma dɔn ko ne ka di e ma dɔn k'e terikɛ ka go fɛnɛ ne ka zeni la hali sini sumi ma ka se ka mun de ɲa i ye i b'a fɔ a tɛ ka se ka foyi ɲa i tɛ ka se ka fara ka bɔ a la fɛnɛ e de b'a fɔ ko sumi tɛ ka fɛn ɲani o ne ma tugu a kɔ k'a bɛ ka fɛn ɲani koyi a ye fɛn ɲani a ma fɛn ɲani o e ka fosi t'o la ne ka nan fikiya tɛ Batosi ne fɛ tɛ ne muso o muso ye nin fɔ ne ma i tɛ nimisa la mais an ko bɛɛ to yen sa Batosi f'i ka dɔn k'i kana magana mais Batosi lamɛn fɔlɔ kɛ n t'i lamɛn ne tɛ se k'e lamɛn o i terikɛ min sera ka go la ne b'o lamɛn ko mun kɛra ne t'i lamɛn kana magana dɛ k'i kana magana i tɛ sabali wale n'i magana zen ha mais fɛn yɛlɛm'i ka jan ni jinɛ jɔlen e ka maga ne la ne b'a dɔn i bɛ sumi fɛ mais f'i ka dɔn k'i fana ka ko ka di ne ye e ni sumi ɲɔgɔnna zikolo man kan Batosi ne ka sira b'e la ne ka sira b'e n'i ka fɛn na han ne bɛ mun de f'e ye sisan ne fa ne bɛ sumi fɛ de a ka di n ye de n y'a kanu mɔgɔ i bɛ kɛ mɔgɔ fɛ ni na kanu de la kana kɛ mɔgɔ fɛ ko wari b'a kun jamais jamais plus Batosi jamais ni na kanu ye tiɲɛ ne fa dɛ o kanu o tɛ taga yɔrɔ jan ne kɔni bɛ min f'i ye ni na kanu ye tiɲɛ mais i ka mɔgɔ kanu min fana bɛ se ka hɛrɛ k'i ye quoi o de fana ka di ne bɛ sumi kɔ sumi min bɛ ka hɛrɛ kɛ ne ye han ne de b'o dɔn ne yɛrɛ jɔlen bɛ mun na yan nɔ dɛ Batosi